An ka jamana kɔnɔ kunnafoni bi jumadon juwe kalo tile 3 san 2026 jamana cakɛda min ka baara ɲɛsinen don waati lajɛli ma ye laseli kɛ min b'a jira k'a fɔ ko san bena na wa ko fiɲɛba dɔ bena kɛ a kɔrɔ jamana fanba ka jamana kɔrɔnfɛ bolo la a jirala ko yen ta bena kɛ fiɲɛba ye min b'a to hali mɔgɔ tɛ se ka yeli kɛ kosɛbɛ. Mali cakɛda min ka baara ɲɛsinen don sanni ani feereko ɲɛnɛbɔli ma y'a jira a ka lase dɔ kɔnɔna na bi jumadon juwe kalo tile 3 san 2026 ko kamiyon sitɛrini 716 nana ni taji ye. Ni taji nunu nali bena kɛ sababu ye ka basigi ani nɔgɔya ni tani ka segi banbali don tajiko la. Alamisadon juwe kalo tile 2 san 2026 mugujugu min kun ɲɛsinen don kafemi yɔrɔ dɔ ma min be Damas kiritigɛ bulon kɛrɛfɛ ye mɔgɔ 5 bɔnɛ u nin na ani ka mɔgɔ 16 bana. Ni bengani wale be jate bengani jugubaw fɛ siri jamana kan min bena ni siran ni jɔrɔ ye jamana ka lakana kɔnɔna la. Faransi minisiri min ka baara ɲɛsinen don baarako ani dɛmɛ ma y'a jira ko Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ye sɛgɛsɛgɛli caaman kɛ kalo 1 kɔnɔna la baara yɔrɔ caaman na walasa baarakɛla minnu be olu minɛ cogo dɔn nin funteni na. Nin sɛgɛsɛgɛli nunu kɛra k'a sɔrɔ funteni be ka dadigi kɛ Faransikaw la min kɛra sababu ye ka mɔgɔ caaman bɔnɛ u nin na juin kalo kɔnɔna la.